Folin tani o beta ko di magazine mali ale filil ke bako bela jelma o bismillah ka kuna fono keneka baguruba olu fleni baguruba fola sa ISC no ye Mali Niger Burkina koni olu ka tege di nyoma koni toko koni uye wele koni bla conseil de sécurité de l'ONU koni ma wala sa chugumna aka fere sindo ta maga kula no ye Kiev amanda dula ko wala nambore ni no ameta kuna foni jugo ni kuna foni kolo charili koni obuna kunka kasoro ka datugo ni bagi ko koni no ye chamache kalanso koni o ka nyondan koni sa ko koni fitike no ye ka boka sra bodon koni masi dabe do frena ko wala ko bismillah ko kura kuna funin kene kay na fanya fo bakuru bala chugumna ISC no lu koni boludi nyoko ma jokulu ye mi meta Mali Niger Burkina koni uluka bara nyoko nyoko konna uye seba fura koni bo seba fura mi metali koni ke conseil de sécurité de l'ONU koni ka sega chika blagata de l'ONU mogoma uga sega kuma Kiev no barsabula ayira ka foka Ukraine jamana nyama de be ka kokoro madolu koni odo kulma fatiki dameleke ula wala sa chugumna ukana farafina koni alekele no farafina wurudugu ya fo nyoko koni ko chajugubay ogum konna la sa chage bona mi koni be no lu chesidle koni be jamana ale ko kan ko koni ma ni jamana basa bayin koni ulu ko nyanya bo bo koni farala nywanka wala sa chugum na ka seban fura seben ka blaka tadi oni mogoma wala sa chugum na uka koni ka chikanda chebayin koni ale kuloka mi koni ka bara wale mun be no ka kulma fatigi damele ko koni de me ka sega farafina koni ale kwa fukuba flongolochi ka sabali aka ko mada barsabula ko lu koni be aka ko koni abunya na be kulma fatigi damele ko deme aku deme dume ko werela akunu deme kana farafina koni na ko kana kele jugu koni ke mimi ke sababu ye ka nga fintigila ka koni chama koni ko lu bone onina ko mi ni ko che jugu bay ko onyuma mi ko oni ma ko koni nga kangar gelenda chebanye wala sa chugo mina be bara mina aka adabla nambore no amita kuna furu kulon charli koni obuna kun kasani ya ta kala je koni kuna funia do koni mi koni kun charla utukalu kletan kono to na sa samba fla ani mwana no kera tenen temeni koni sa mi koni kera LCI Afrika koni maufesa mi koni kuna funia mi koni buna tige jere koni kuntala sinsingele ma koni ofena kunte ala barsabula uya yira ka foko kuna funia koni ko irusila o jamana diun koni nolu koni na demme nyoya koni ta ka danga fintigla ko koni ma ko lu ka ma do koni no mercenary ko lu ni anga fintigla ka do koni karla nyona mi kera sababu ya ko koni o fa dimi ko jugu ya koni walife uya yira ka foko nyeyini ni koni kelen ko fe uya yira ka foko chian fo etene ko ina ko sigin jugu mak fo ngontani kibariya koni na kai galon fu de tige Mali jet koni ma koni kuyu kama wili kataka mi mekidal aliwere koni na lasa wala sokubla ta ko nyanyini otara yira ka foko chian fo eta la ko cheba koni min koni kera sababu ye kani kuna funia kolo koni chari ko galon fi nedo wa fene here Colonel Suleiman Dambele nale koni ni dirpa ale ko nyana bo baka koni sa no ye fidigila ko kuna fondi yoro ba koni sa ofene ya ira ka foko chian fo ete ko ina ko bizi basa fo ete kidal ale konna la ni ma afla no konche no yirisila fidigila ko fo ata se Mali fidigila ko ma ko furu fo etu ni nyogoche Mali kono fo ata se kidal ale ra kon ma ko ni information ko lo munu fle no ni kibariya ku jugu ni ka ta ka da ma okuloka wala sa choko mena ka futne do jamana ale konna la ko mamunu ba kela kuka adabla ni koni ye ni kibariya koni LCI Afrika koni kalika kibariya koni ko ilangulu ya lendo pedio ka kunche bagi ko ale koni ko umu kona la sa no ye chamache kalanso koni ale nywanda koni sa wati temenu na ukoni kunya ajabu koni obo jabu koni bowling koni kimbeka ke jumala nga ayera ka foko alamsa shufelo fokata se ahula fe yanfa no koni ma chama tumiki ka kwibariya koni ulume ikulula mi koni kera sababu ye ka koni ka bizibasa koni do Centre national des examens et concours de l'éducation ya doro so nyona avec CNCE koni sa no ye
ɲɔgɔndanw kɔni ko ɲɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ kɔni ba ye sa ko ogum kɔnɔna la u kɔni u ma a ko bila dagirinda la dɛ u kɔni u ye kiirisentigilamaw kɔni kongo joona walasa cogo min na u ka se ka kuma kɛ a la ka se k'a ɲɛɲini maa min kɛra sababu ye ka ni jaabi ninnu bɔ ka sɔrɔ a bɔ wagati n'a bɔ ɛri ma se kɔni k'o tigi ka ɲini k'a ye wa fɛnɛ ka taa kiirisentigilamaw ɲɛma a ka taa ka ɲangili kɔni o sɔrɔ yen nɔ barisabula ko nin ye ko cɛjuguba ye k'olu kɔni kunnafoniya in kɔni n'o ye jaabi ninnu kɔni a di lakɔlisow ni lakɔliso ɲɛmɔgɔw ma walasa cogo min na a bɔdon mana se barisabula k'a kun fɔra a bɛ bɔ juma ko a mana tɛmɛ ni nɛgɛ kaɲɛ 10 kɔni o waatiw ye sa ko nin ko in kɔni ka a bɛna bɔ nga depuis ni alamisa o sufɛlaw kɔni na nɛgɛ kaɲɛ 20 nɛgɛ kaɲɛ 18 waatiw kɔni maa dɔw kɔni tun bɛ ka yira k'a fɔ k'olu kɔni y'a sɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ ka yira k'a fɔ k'olu kɔni olu m'a sɔrɔ ko o ko sera ka kɛ cogo di olu ye kuma min fɔ o kuma de kɔni o ma waleya nga ko ɲɛɲiniw bɛ sen na maa min mana kɛ k'i y'a bɔ ka sɔrɔ a bɔ wagati n'a bɔ ɛri ma se k'i bɛ ɲangili cogo min kɔni ka kan ni ka nin kojugu kelen kɔni o waleyali ye nin bɛ dansige bi an ka kunnafoniw na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'o di an filɛlikɛbagaw ma a k'an bɛn waati wɛrɛ